Afodi gahawi,
Faso Maliba Mali Sengena Mali de Unyanina Faso Mali de Une Kamana Ganilo Odunu Nyasi Kigara Kamana Gaye Nine Mirila Mali Baina Kamirangada me koroula Kana unye gele ya jula Ufana ikonono filidoe Ufana makarikoe Kelamani Kele debi maketa yorotani Kelamani Kele debi dametia bolo Pimali somana bonye Dona tomakola Faso Mali de Une Kamana Ganelo Odunu Nyasi Kigara Kamana Ganye Never me for Faso de Uye Angadanga la kana baula Katwanga ayesiko Kanyo konde me faso barala Ninyani kunye kele juye Ame o me kele jukuyi me badondo Ninyani kunye kele ya juye Angache siri gele ya ingaba Ayetanga be Mali de unyona ubena de bogote sana Ayetanga be Faso de unyona ubena de bogote sana Ayetanga be Mali fama unyona ubena de Ayetanga be
faso natanye. Wala segu ni fula kono e masina kawi ni koni e fula koni e segu koni o e masina yi ambu fo ka segu trupu belaje le fo ni ala sonama dogo ko were ana sudu baba kawira no e moti o ya boda normally aha mi e sudu baba na la e sibir were irana
an olu fana yira maaw la u bɛ se ka olu fana min kɛ tumutukaw fɛ ye cogo min k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini nɛgɛ kanɲɛ 18 Jaba Sidibe k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka Sori Kɛmɛso fo min ye Baye Baye maire du district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ a kɔ an dɛmɛbaga n'o o ye Jalafara maire ye Seydou Sakɔ a n'a ka duguladenw bɛɛ lajɛlen Jalafara Sajolakaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Siriman Bacili k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn monsieur le ministre Thierno Oumar Assi Diallo k'an ka foli bɛ se a ma Yaya fo fana n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugukaw fɛ yen fana ye nido ɲuman feere yɔrɔ an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn ko Ala ka sini fara an si kan. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client